Como dongo ne kuna na fawa ya. Waso rebora. Ne kuna na odongo ne yola. Papia. Papi. Bastala. Bashi kuitala. Me arama de kubika mana kanche. Baini. Adamo tuisa adamo kulu mai. Dora gonte ne mina mufi. Angon mina tuifiri. Ne gon mina tabiri. Mame kuma fai kungolo chena. Me kuma do finya na mame. Ni do adama ka mana tana wa duifiri. Ni misate ni la jien kono mituwi. Odo mo nyame ko mobility do ko me mununu na duin kerefe. Mi nyano? Ya. Au fa cheni kele ke bo fere ke beta Ameriki. Adama be ka unyega nga do sira jufe. Au fa na ba fa ka be da adama ko ka bo ko kelenge. Ai duin fere ko kuma ere bla. Nta fe ka ame. Ni ka Ameriki takado. Ni be wardi mai beta Ameriki. Me duin ya te fere. Baini. Ni ko ibi wardi ni mate ko ndu fam. Me du fere le ayo bla. Ben ne kon aklinata woni muy du ngon nga fere ni ka nga war so ne ka tamiri man sigere ndigete mame mo be wardi me be mungo ni goti ne be tugi ko la nga gana me fenere ateme du nya ofu atiere tia wara ta ofu abolo ni dukele ni ko nini ko ne tarawo ya ofu ko bani ni ala ofu ko ti fo jena tuguni bayni no ko ni let's say a fair of what move. Na ne gon ngata do. Itengo ka ba? Tongo. Ne gon ngata eko adamo ko negata. Tongo do. Ni torara ma ko iteta de. Ama ere na ka fugar dia ke. Sanga nga soro musu dara ma bula. Sanga nga soro ma musu fuga la do duingo. Aire bayni musu ko yu ala latike de. Ala latike fuite. Kwa de ya se bala. Agira chugo. Akuma na ya chugo arama de dinga polo yi. Arama ko musu la do ngana duingo. Aka tomini ka awradu ne ko na mabili de fi ne kuma iblasa nga penkele finyana na we bin fe we au fa salini parce que chia wara ta au fala ni keleni ko na ko ni afire ako bana peu kami sokola ko kuma te fodala ne te do wara do ne be mun ko ndo ne ka ta ameriki do ibeta voilà mais au fana ka tongo ini woro za e tongo anga se ka fana fala no ngara makana na bin fe ni ga kuma okay wora kumene bolo ka sisi beni me okadi amandi ini adama be mana ko mina duin ngona ya duin ferele kola abi bolo konta kalama mobility mi nana ya ngo jogara me kaka abe kana duisa e bolo ne takalama me ni ala ya uchi ako duin feri ala orozi adakari tawla olu e che muso bakoro ta fetigiri ne te foi fenya bayi ikono vle kuna sa mobility ni importance ni mo dori mo kono kana no bli kuna ka fone be du fe ka keta ko ne be arama ko te arama ko mame alo do ne ma kuna fa ka bonu bla arama na du ko kuma ni fone re idi bayi ni kana ko ro bli kuna sa ni ko ko kera du ko no bayi ni ne ba fo enyeno ini adama ga kalabanchi ane tala alo do mo dendo nana ya ko ya ufade ka bora gabon ufade me yo bela ese ba lo ko ne bo kalama eba kalama ko beke ni du ngone ya ko ne ba be kalama ebo do bayini jobu no bo dugono kuma chika to fe enyana ko re be do go bamabo jiye ko alni shedo na du ngone ne be bo kalama ali ni mene ta kamana ga do ni du ngone ne ba do ne be mu fiena to ne kosa netna foi ke dugola ka nyina bo ko me ta nyina bo tugamna amana ke fefe hanna sura fa sara ka soro ne taw fa ku me akuye ne furu de ne kuye madam kam sugo de akọ bla okuna akọ mo foi te tuguni ni nete
wa bata wula tuguni ni ne fana tɛ n'o faamu ba ye fɛn kelen n bɛna fɛn kelen de fini mami ɲɛna n'a ma bɔ adama kɔ adamabaw da k'aw kan tigɛ du in nɔfɛ k'a filiya Voilà! Ben ni mɔgɔ ba de kun b'e la. Mun ne fɔra ko siɲɛ joli b'aw k'i bolo? I ma fɔ ne kɔ i bɛ tɛmɛ ne ka da fɛ don o don ne b'i ye i ma fɔ ne kɔ. Ala o ɲɛna sa o Rose Mame ni mɔgɔ ba de bɛ ba in ɲina a y'a kɛ to quoi ci irisa de bɛ yen. N kɔrɔ ci irigent don ci irigent tɛ o ne ka foyi t'o la ne ka taa mairie. O tɛ problème ye sa Rose a y'a kɛ to ba in ni mɔgɔ ba de bɛ ba in ɲina. Arama mɔgɔw bali la. Bayini ni ye erreur irisa de ye Bayini wallahi kunkolo b'i la ni ɲɛ bɛ la i tɛ manamana mɔgɔ ye wallahi c'est très intelligent i kunkolo ka ɲi kojugu Bayini e kunkolo ka ɲi ka tɛmɛ faransɛw kan e kunkolo ka ɲi ka tɛmɛ américains kan i ka kɛmɛ ni siniwaw ye wa i ka kɛmɛ ni japonais fana ye Bayini ko foyi tɛ yen k'a fɔ ko koba ko nin ye kojugu ye k'a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. E k'i ka kuma fɔ sa. Voilà Bayini ne bɛna kuma min f'i ɲɛna ne bɛ fɛ e ni an ka ko dɔ de kɛ ko ɲɔgɔnna fana ma deli ka kɛ sigida in na o de b'a diya. Adama t'i ka kalabanciya la dɛ. Ala Bayini e ka ne lamɛn sa kunkolo b'i la walayi hali ni b'a dɔn ko e ye mɔgɔ kunkolo ma ne Bayini e Bayini ne bɛ fɛ k'e ladon du kɔnɔ yan ni ne ye ladon yan Bayini ne b'i furu. I ko mun? Ala n lamɛnba ye n'i ma lamɛn i tɛ n diya dɔn ni ne ye furu k'e ladon k'e bila ne kun ne b'a dɔn Mame dusu ka bɔ cogo min na walayi Mame bɛ taa kun fɛ wa Rose ale bɛ du bila maloya bolo parce que a bɛ fɔ k'olu faden dɔ ye nin kɛ n'u t'o fɛ k'o mɛn sigida in na wa sigida bɛɛ quartier kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ tigɛ an na n'o kɛra an bɛ bila an ka bɛɛ la ni ne ye den sɔrɔ e fɛ ne den ani e den o ye olu du bɛ kɛ e ta de ye du bɛ kɛ an de ta ye hali ni Ala y'a kɛ ne sara du ye e n'i denw ta ye kɛ. N'ala y'a kɛ e fana i ma Ala k'an kisi b'a dɔn muso cɛ e yɛrɛ b'a dɔn cɛ bɛ sa muso ɲɛ e b'o kalama o y'an ka fɛn yɛrɛ kɛcogo ye ni ne sara e ta tɛ kɛ du ye ni ne ye furu sa sigida mɔgɔ bɛɛ bɛ tigɛ an na wa mɔgɔ minnu bɛ ka na kɛrɛfɛla la k'olu ye baden k'u bɔra Congo bɔra Gabon tan tellement que n'an ye nin histoire in kɛ olu bɛɛ bɛ maloya u bɛ yan bila u tɛ na. I y'a faamuya Bayini. Adama